Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Ame foli lase aw ma ni waati na aw minnu sɔgɔn bɛ an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na aw bisimila wula in na bamanankan kibaru kɔnɔ la ka sanga ni bi juma février kalo tile 27 san 2026 an ka wula in na kibaru bɛna tali kɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko don nataw la AES ni CEDEAO bɛ ka kumaɲɔgɔn ni baara dɔ kɛ yaasa ka cɛba dɔ bila sen kan bamancawale o kɛlɛli kama. AES ka san 2 sɛbɛnfuraw o baaraw kuncɛli kɛra kunungo Burkina Faso faba kɔnɔna la kɛnɛ mun kan ni AES fintilakaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye. Yorosokaw bara kalan kɛra musow kun ani fo ka taa se sifinnakaw ko yaasa furakisɛ jugu o kɔlɔlɔ fura min bɛ feere bɔlɔlɔw sanfɛ ani fo ka taa se bɛɛdaw la ko maaw k'o kɔlɔsi a la kosɛbɛ. Kucalakaw bara maa 200 kalanbulon kɛra olu de kun ka ɲɛsin musolakaw olu bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye cogo min na. Niger jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ ko Niger cɛfini tabaw ye bamanciya walijɔ kɛlɛ tigilama maa camanba de daji ni dɔgɔkun kɔnɔna la ka sanga ni u ka wulikajɔw ye. Ni ne bɛna tali kɛ an ka wula in na kibaru la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye. A y'aw sɔgɔ ko ɲuman jaa ni kibaru sira bɛɛ lajɛlen kan. Keba maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka mun na bi o de ye AES ani CEDEAO ka jɛɲɔgɔnya bɛna kɛ cogo di bawo a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnw bɛ ka kɛ farafinna tilebiyanfɛ jamanaw olu cɛfini tabaw ka ɲɛmaaw olu ye kumaɲɔgɔnw daminɛ
kumaɲɔgɔn mun kɔnɔna la ni a yɛrɛ mɛn k'a fɔ k'u bɛ ka kumaw kɛ yaasa ka kɛlɛbolo kelen sigi farafina tilebiyanfɛ jamanaw kɔnɔ kɛlɛbolo mun n'a bɛna kɛ sababu ye ka bamanciya waleɲuman kɛlɛ tigilamaw ka u kɛlɛ ko force antiterroriste a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko hakilinaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ farafina tilebiyanfan cɛfini tabaw ka ɲɛmaw k'u kɛ mɛn k'a ye fo an fanga fara ɲɔgɔn kan de yaasa ka jugu ninnu kɛlɛ bawo ko bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilama ninnu jugu kelen dɔrɔn de bɛ maa bɛɛ lajɛlen na farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen na ni o de ye mangana jugu ni olu mun ni u ka baara ye ka se ka bingani kɛ maaw kan ka bɛnw tiɲɛ ka maaw fara fara ka jolibɔn kɛ ko yaasa kɛlɛ ka se ka sebaya sɔrɔ k'a ka kan ka fara ɲɔgɔn kan de o siratigɛ de la maa mun ni ale bɛ CEDEAO ɲɛmaa la bi ni o ye Juri Mada Bioye Sierra Leone jamana kuntigi ale kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko alamisadon kunungo k'u ye kumaɲɔgɔnw dabɔ farafina tilebiyanfɛ jamanaw ka kɛlɛcɛ ɲɛmaw chef d'état major yaasa yanni san 2026 laban cɛ ko kumaw bɛ ka boli mun kan ka se ka cɛfini kelen sigi ni o ye finitila ka bolofara ye mun ni cɛfini maa 2000 bɛ kɛ a kɔnɔna la ka se ka farafina tilebiyanfan bɛɛ lajɛlen larawi hali an dafɛ jamana ni an kɛrɛfɛ yɔrɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni an ni olu ka surun ɲɔgɔn na ko an bɛna se olu bɛɛ lajɛlen ma ni hakilina in kɔnɔ n'a ye sira sɔrɔ hakilina min bɛ ka bila sen kan ko yaasa ka se ka jugu kelen ni o ye terrorisiw ye bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaw ka u kɛlɛ ka farafina tilebiyanfɛ jamanaw AES CEDEAO jamana bɛɛ lajɛlen ka se ka a maaw u n'u bololafɛnw ko olu lakana nka yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko kɛlɛbolofara n'a bɛna sigi kumaɲɔgɔnw fana kɛra kɛlɛbolofara in ka musakaw ka se ka bɔ an yɛrɛ kun ni an yɛrɛ ka nafolow ye bawo ko n'an ma ɲɛ k'an bɛ nin finitila ka bolofara sigi fo an yɛrɛ ka se an yɛrɛ kɔrɔ musakako sira fɛ bawo n'an taara an tɛgɛ di maa o maa ma ko olu ka an ɲɛ minɛ olu bɛna an don u sagonadaw de fɛ ko yaasa a ka kɛ jɛkulu kanabila ye kumaɲɔgɔnw bɛ ka kɛ fɛlɛn dabali min bɛna bila sen kan yanni san 2026 laban cɛ ko a ka kɛ musaka bɛɛ lajɛlen ka bɔ farafina tilebiyanfɛ jamanaw olu yɛrɛ bolo kan yaasa ka se ka juguw ka o kɛlɛ halisa an bɛ to AES koɲɛ bunakun kan kunungo Burkina Faso faaba kɔnɔ Wagadugu AES ka san 2 fedewuruti ni o ye sɛbɛnfura ye baaraw kan ka kɛ mun ye o kɛnɛ kun cɛra minisiriw fɛ minisiriw olu ka fasi banna bawo an ka jamana kɛlɛcɛw ka minisiri fo ka taa se Niger kɛlɛcɛw ka minisiri ninnu bɛɛ lajɛlen k'u bisimila bɛ Burkina Faso kɛlɛcɛw ka minisiri fɛ ni o bɛ tali kɛ General Division Célestin Simpore ko kumaɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sɛbɛnfura in lajɛra koɲuman Burkina Faso ni AES ɲɛmaa bɛ ale jamana mun bolo bi Capitaine Ibrahima Traoré ale ni a ka commission k'u ye fɛlɛ mun bila sen kan ka sɛbɛnfura in dilan baaraw bannen san 2 hakilinaw kan ka tɛmɛ mun kan a kun ka kan AES jamana tɔw u ka olu wele bɛɛ ka se ka taa i hakilina di nin sɛbɛnfura in kan jamana ɲɛmaaw ani fo ka taa se jamana kɛlɛcɛw ka minisiri sabaw bɛɛ lajɛlen ye bɛnkan sɔrɔ k'a fɔ sɛbɛnfura min bɔlen filɛ nin ye bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ wa san 2 baara bɛna kɛ o de kan ka fara kɛlɛcɛw ka minisiriw kan kɔkancɛw minisiriw ni o ye diplomasiw ye ani fo ka taa se sɔrɔ bosodaw jagoko ni balimariko ninnu bɛɛ lajɛlen minisiri ni gouvernement maa caman tun bɛ nin kɛnɛ in kan kɛnɛ mun na ni bɛnkanw sɔrɔla k'a fɔ sɛbɛnfura in an bɛɛ bɛ an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ a tɔ tora sɛbɛnfura in ka se ka taa yira nin waati in na jamana ɲɛmaa sababu la ni o bɛ tali kɛ AES jamana ɲɛmaa sababu la Capitaine Ibrahima Traoré général d'armée Abdramane Tiani fo ka taa se général d'armée Assimi Goïta olu ka se ka u ka kumakan ni faamuyali labanw fɔ ka sɔrɔ ka sɛbɛnfura in ka don ba la ka baaraw ka olu daminɛ keba an ka kunnafonidilaw a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko baara dɔ bɛna bila sen kan baara in nun doni kɛra bi sɔgɔmada in na kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bonya kosɛbɛ sifinakaw ka hakɛw lapasali la ko droit de l'enfant bawo ko dentanw ni sifinakaw ye fɛn mun ye u kan ka lakɔlɔsi ka u tɔpɔtɔ k'u ladon kosɛbɛ o siratigɛ de la hakilina in bilala sen kan an ka kunnafonidisow o minisiriso fɛ kunnafonidilaw ka minisiri fo ka taa se muso den ani denbaya ka minisiri ka fara diɲɛ jɛkulu minnu bɛ yen ni olu bɛ sifinakaw ka hakɛw lapasa UNICEF ni a ɲɔngo ko kɛnɛ bɛna sigi ɲɔgɔndan bɛ kɛ kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa kunnafonidilaw ka se ka kuma ka hakilinaw di sifinakaw ka hakɛw lapasali reportagew kɔnɔna la ɲɔgɔndanw bɛna kɛ ni maa mun ka reportage ɲɛna kosɛbɛ lajalilaw bɛna ta ka a di u ma ko nin ye yɔrɔ ye kunnafonidilaw ka kɛ sifinakaw ka hakɛ lapasali cɛbalenw ye
o siratigɛ de la ni kɛnɛ in nu doni kɛra bi sɔgɔmada in na n'a ɲɛmaya kun be kunnafoniliko ani subahana mansinko minisiri Alhamdu Ilen ale ka secrétaire général bolo Alkaidi Amar Touré kɛnɛ in kan ka fara muso ni den ni denbaya minisiri muso ma caman kan ko ni concours in bena daminɛ kunnafonidila minnu be tele la minnu be arajo la minnu be sɛbɛnni kɛ ani minnu be bɔlɔ sanfɛ kiba bɛɛ lajɛlen be se k'i ka reportage kɛ fɛn mun ye sifinakaw olu ka hakɛ lapasaliw kan ka a fɔ diɲɛma ka se k'a dɔn sifinaka minnu ni olu ye bɔgɔ kɛnɛ ye n'u kan ka ladon ka u tɔbɔtɔ maa mun ka reportage ni o bena ɲɛ ka tɛmɛ a bɛɛ ka ɲɔgɔndan na lajɛlikɛlaw bena di u ma yɛrɛmɛ k'a fɔ dosow be bila minisiriso ka bolo kan ni o ye kunnafonidilaw ka minisiriso ye k'a daminɛ nin kuma ye fɔɔ ka taa se avril kalo tile 15 o ye dosow doni waati laban ye wa ko jaabiw olu bena bɔ ka sanga ni juin kalo tile 16 nata ye san 2026 ni o ye sifinakaw tɔgɔla don ye farafina gun kan ko ni hakilina ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ka se ka i jɔyɔrɔ fa sifinakaw ka hakɛw lapasali o kɔnɔna la jɛkulu min bɛ diɲɛ kurukara kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ tunganata sira jugu o kɛlɛliw ma n'u ka koɲɛ bɛ ɲɛsin tunganata ma ko organisation internationale pour la migration olu y'u ka jaabi bɔ ka bin ka yɛrɛ k'a fɔ ko san 2025 kɔnɔ jɛkulu in ye dɛmɛ don maa minnu ni olu ye u sigiyɔrɔ bila n'u bɛ an ka jamana kɔnɔ ko déplacé interne k'a bɛ taa maa 41 hakɛw la ani fɔ ka taa se jɛkulu in ye maa minnu dɛmɛ minnu ni u tun bɛ a ŋaniya tunganakɛ minnu bɛ fɛ ka na jamana kɔnɔ o ye maa 8,500 hakɛ maa minnu ni nali jara u yɛrɛ ye o ni maliden minnu sigin bɛ kɔ kan o minisiriso ministère des Maliens établis à l'extérieur olu ka bolo ɲɔgɔnma de kɛra sababu ye ko ka se ka nin dɛmɛ don tungarankew ma san 2025 kɔnɔna la marabolo kɔnɔ kibaruyaw na taa ni an yɛrɛsokaw bara kɛba kɛnɛ dɔ sigira sen kan yaasa ko ka se ka hakili falen kɛ furakisɛ jugu maaw k'u janto kɔlɔlɔ la yalala furaw ani fura minnu bɛ yen nɔ ni a tɛ sɛbɛn fura la ko maaw k'u kɔlɔsi la bawo k'a fura caman bɛ yen nɔ a bɛ taa bana mun kama a bɛ kɛ sababu ye ka bana wɛrɛ bila sen kan wa a t'o bana yɛrɛ furakɛ o siratigɛ de la hakilina in ko ka se ka musolakaw olu kunnafoni kosɛbɛ médecins ka jɛkulu pharmaciens ka jɛkulu fo ka taa se dugudenw bɛɛ lajɛlen yɔrɔsokaw bara bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani kɛnɛya tigilamɔgɔw ko bɛɛ k'i janto furakisɛw la banaw la kɛnɛya tigilamɔgɔw ye fura mun kɛ an kun an ka o furaw ta ko n'o kɛra ko bɛ kɛ sababu ye ka se ka maaw kisi ka bɔ furakisɛ jugu kɔlɔlɔw ma kucalakaw bara bɔgɔtigi maa 200 ɲɔngo a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko dɛmɛ bɛna don olu de ma bawo projet min bɛ sen na ni o projet ye ka se ka ko musomaninw ka furu joona ni jagoya furu ka o kɛlɛ o kulu in de ye ni hakilina in bila sen kan ka sanga ni kunungo alamisa fevrier kalo tile 26 ye kucalakaw bara ko musomanin 215 hakɛ minnu bɛ 9e année ni 5e année kɔnɔ u bɛna dɛmɛ don u ma yaasa u bɛ se ka kisi ka bɔ furu joona ani jagoya furu ma o de la k'u bɛna kalan kɛ u kun ko musolakaw ka kalan de bɛ kɛ sababu ye ka se k'u kisi ka bɔ jagoya furu ma u bɛna san 2 de ta ka burusi di o musolakaw ma mɔgɔ 215 u ka se ka kalan kɛ ani fo ka taa se kalanfa minnu bɛna u kalan ka dɛmɛ don u ma kosɛbɛ ko musaka minnu ni a bɔra agence minnu bɛ yen n'u b'a wele ko Andalousie ni o ye coopération internationale olu ka bolofara ani ONG MZC ni Saba olu de ni musaka ninnu bɔ tomiyakaw bara musolakaw olu kalanna nɔgɔ dilan cogo la nɔgɔ mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka musow dɛmɛ k'u ka cikɛ ko yiriwa kosɛbɛ ko muso 60 hakɛ olu do donna ni kalanbolo in na ka bɔ fangaso tomiya n'a lafɛla ninnu o commune kan a baara ninnu kɛra kunungo alamisa février kalo tile 26 yaasa ko musow u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ nin ko in na cogo min na n'u sera ka nɔgɔ dilan a bɛ kɛ sababu ye u ka nakɔlafɛnw n'u ka sɛnɛfɛnw u bɛ se sɔrɔ a la ka se ka musaka ta u yɛrɛ ye hakilina in a bɔra ONG Adra Mali olu bolo kan Ɲorodi Sahel kɔnɔna la kɛnɛyaso dɔ ye courant sɔrɔ tile courant sira panneau solaire ka a ta k'a di kɛnɛyaso in ma kɛnɛyaso min bɛ yen n'u b'a wele ko centre de santé communautaire Fanta Sambu ni ale sigilen bɛ Janweli kunda kɔnɔna la Ɲorodi Sahel commune na ko panneau o taara k'a d'u ma yaasa kɛnɛyaso in bɛ se k'a ka baaraw kɛ san waati bɛɛ lajɛlen na ka courant kana tigɛ banabaatɔw ka se ka kɛnɛya sɔrɔ kuma bɛɛ ko nin hakilina mun ni a musaka tari jɔ sɛfɛwari $7 la a bɔra kulu yɔrɔ kulu minnu b'a wele ko fondation Zakati ka bɔ États-Unis kaw bara olu ka dɛmɛ de kɔnɔna la kiba yanni an ka taa an ka jamana kɔkan kibaru kɔnɔna la an bɛ te fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma
Sunkalo e kungolo ati dugu wari ko o diba fo dugu andugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Niger fintigilakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko k'a daminɛ février kalo tile 15 ka taa bila tile 22 la ko cɛfini tabaw ye bamanca walijɔya kɛlɛ tigilama maa 17 ka o de daji ka siganama maa 33 ka tɛgɛ da o kan maa minnu tun bɛ ni olu kun ɲini bɛ kosɛbɛ ko u ye o dɔw minɛ ka minɛn camanba fɛnɛ ka o minɛ bamanca wali tigilama ninnu na Niger dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ Guinée Conakry jamana sariya sunba ɲɛmaakɔrɔ kiri kɛnbɛ ka jalaki bin a kan Mohamed Lamine Bankura ale welelen no bɔgɔ jenini kan ka yɛrɛ k'a fɔ ko yuruguyurugu ni dungojuguya wale dɔw bɛ a kun kɔrɔ cɛkɛda mun bɛ yuruguyurugu ni dungojuguya kunna n'u b'a wele ko kirefu Guinée Conakry jamana kɔnɔ olu yɛrɛ k'a fɔ ko siga kɛra maa in na k'a ye nafolo hakɛ mun ta k'o bɛ t'i jɔ franc guinéen miliyari 20 hakɛ la dolari wari la o ye miliyɔn 2 hakɛ ye euro wari la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin ko ninnu ko a y'a musaka ninnu caman ta ka taa jamana kɔ kan ka taa sow walima ka taa baaraw kɛ ni a musakaw ye nka maa kofɔlɔ ye ni o ye cour constitutionnelle ɲɛmaakɔrɔ ye ale kɛ mɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale tɛ i yɛrɛ sɔrɔ nin jalaki ninnu kɔnɔna la bawo k'u bɛ ka u ɲɛsin ale ka nafolo de ma k'a sɔrɔ ale tun bɛ cakɛda mun na a ye nafolo mun sɔrɔ a ka cakɛda in baaraw bɛ se ka a sɔrɔ o nafolo b'a kun ka sɔrɔ a ma yuruguyurugu ani dungojuguya o walew kɛ Nigeria jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ kɔrɔfɔ dɔ nkalontigiya baw ko kibaruya dɔ bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Nigeria ɲɛmaaw ye nafolo de cɛ k'a di bamanca wale ni juguya kɛwale tigilama minnu bɛ Nigeria kɔnɔ ni o ye Boko Haram maaw ye yaasa ka se ka kalanden 230 ka olu labila Nigeria ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o kɔrɔfɔw nkalon don olu ma nafolo foyi de sara manganiya jugu ye bamanca wale tigilamaw ka sɔrɔ ka kalanden ninnu labɔ ni o ye kalanden katoliki kalandenw ye ko fɛlɛ minnu ni jamana ɲɛmaaw y'a kɛ olu ma sɔn ka u da don o la k'o bɔ bɛɛda la o de la kibaruyaw bɛ ka bɔ duguma ani kunnafoni sira dɔ la ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu ye wari de sara ka sɔrɔ ka kalanden ninnu ka u labila Rusi jamana kɛ mɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna telegramu maa mun y'a bila sen kan ka telegramu tigi wele bɔgɔ jenini kan ni o ye Pavel Durov ye bawo ko telegramu tigi ye ja dɔw bila a ka bɔlɔsira sanfɛ ja mun ni a bɛ bamanca wale ni juguya tigilamaw ka koɲɛw ka olu lapasa o siratigɛ de la ɲɛmaaw ko k'olu tɛna nin wale in to ka bin k'u bɛna nin maa kofɔlen in wele bɔgɔ jenini kan ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ o koɲɛ kan Afghanistan jamana ni Pakistan olu bi ka ɲɔgɔn filɛ ni ɲɛjugu ye bawo ni Afghanistan tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale labɛn bɛ kumaɲɔgɔnw ka se ka kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ nka kɛlɛ kɔni o ma se ka taa ka dan kɛ ka sanga ni alamusa ka dugu jɛ bi juma in na a yɛrɛ la k'a fɔ ko Pakistankaw ka sanfɛ pankulu dɔ ale ye Afghanistan duguba caman susu Kabul Kandahar ani fo ka taa se yɔrɔ caman o ye o susu o nɔngani kan ko Afghanistan ale ye taasirali kɛ ka wulikajɔ kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye kɛlɛ daminɛnen ye Afghanistan ka kɛlɛcɛw ka minisiri yɛrɛ k'a fɔ nin ye ko daminɛnen de ye bawo ko Pakistan ye olu susuli mun kɛ olu tɛna u sigi ten tɔn ko o fana bɛ u ta sara o siratigɛ de la ko jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka daminɛ kunungo fo ka taa se bi juma la mugu ni kisɛw o bɛ ka tɛmɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ maaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u kamana gannen bɛ bawo ko kumaɲɔgɔnw o bɛ ka o de ɲini yaasa nin ko in ka se ka lasa farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan Nigeria degedege karamɔgɔ ni o ye Eric Seguchel ye ni ale fana delila ka kɛ Mali degedege karamɔgɔ ye ni waati in na ko dɔ de bɛ a kun kan a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin degedege karamɔgɔ in tun bɛ ka kɔrɔfɔ dɔ de da ɲɛnamaya kɔrɔfɔ min b'a yɛrɛ k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ ale ni Marseille ni o ye Faransi club ba ye ko u kan bɛ ɲɔgɔn bolo
ko a ka o kɔrɔfɔ ninnu a tun bɛ ka o kɛ ka Nigeria jamana de bagabaga yaasa Nigeria ka se ka dɔ fara a ka hakɛw kan ko ka sɔrɔ ko kumaɲɔgɔn foyi tun tɛ ani Marseille ni ɲɔgɔn cɛ. O de kɛra Nigeria degere karamɔgɔ kɔrɔ Ahmed Shuabu Gara Gombo ale ka kɔrɔfɔw ye. Ale de ye nin fɔ ka ɲɛsin Eric Siguel ma. Maaw caman ka mɛn k'a yɛrɛ k'a fɔ ni degere karamɔgɔ in ale ta faamalen don bawo ale fana mago bɛ jɔyɔrɔ de la ni o ye Nigeria degere karamɔgɔya jɔyɔrɔ ye ko a bɛ ka nin wale mun kɛ entraîneur kɔrɔ in ka fɔ la k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka Nigeria jamana lasiran o ka dɔ fara a ka hakɛw kan ko ka sɔrɔ kumaɲɔgɔn foyi tɛ ani Marseille ni ɲɔgɔn cɛ. Seko ni dɔnko kɔnɔna la Mali kɔnɔna yan nɔ dɔnkilidala sifinnaka mun bɛ yen nɔ ni o ye Prince Diallo ye a yirala k'a fɔ kibaruyaw senfɛ ko kununko alamisa su fɛ ko Prince Diallo ko bingannikɛla dɔw taara bin a kan ni marifa ye maa mun ni a ma se ka bugunatigɛ ko ka marifa ci ni dɔnkilidala sifinnaka in na ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko senu ka den ko maa in nana a kun ɲɛda datugulen don a nana moto la ka Prince Diallo bɔtɔ to ci dɔw la a setɔla a ka du kɔnɔ yirimajɔ ko ni maa kofɔlen nana jɔ ka marifa bɔ ka a ci Prince Diallo la. Kibaruya kun fɔlɔ mun n'a y'a sɔrɔ yɛrɛ k'a fɔ ko marifa da a sera Prince Diallo ma o siratigɛ la u y'a cɛ joona ka taa n'a ye kɛnɛyaso la yaasa ka se ka furakɛliw kɛ a koɲɛw kan nka ko maa in kɔni a bɛ waati min na ko bi a bɛ nin na sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ koɲɛ in kan yaasa ka se ka a ko lajɛ maa mun nɔ ye nin ko in ye ani ko in nana siratigɛ min na ka se ka a kungo ni a ɲɛɲɛw bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na yaasa ka se ka nin ko in malidenw ka se ka bɔ a kunnafoli tɔ ni a fɛn bɛɛ lajɛlen kalama. Ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka lase aw ma an b'aw fo ka kɔmɛnɔ k'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to jani kunnafoli sɔrɔ la nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru wɛrɛw kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ ko k'an bɛn kunnafoli lasira aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka jaw yira aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do